Nam. Ebe mogo wele ka fune ko Amadou Sara. Amadou Masara. Igodi. Atidiga chemo kale atige amna ka tabla garla ka ta tumala. Amadou Masara papa. Ka tamuru bla garla. Awo. Ni ne fam. Ego mu. Ma Amadou Masara we. Amadou Masara atidiga chemo ko dado ko makal ta Amadou bla garla ka ta tumala de. Ayi. Karamogo to songa foka ya unige sa. Ah, no kontro karamogo e mu fa me Amadou Masara ma. Ni ko e manage to mina. Amina nyebere do. Ni jara ne sa wallahi ne ka lanyi ne du ngono ya rabbi ama ne be siga do o mi ala ka tunga jama dula amina yi wallahi ne karamogo so ne karamogo faga be ala ti karamogo chokoro to se ka tangalo ti ko mo di sara ha yimse ke to karamogo kutu to dugu bebe me manga mo ga itsa ke wallahi itsa ke ho karamogo jo inte folo karamogo ye felo ke na mabe mo de wallahi mabe mo ne kunta do ka fo karamogo ke be songa ngene na karamogo wallahi ne bulo fla de kun fambe ela tew ibaro ko ne bulo fla boyka karamogo e bi tangalo ti ne ko ne di sara ka soro ne di masa karamogo wallahi fano be jina tege kana so musa ni mani via ga boya daika kana na tigi sara ni jigila tege hal ni masaka tigi sara kana jigi tege sakara mo ngalo be ka pisa jina kono fo mo sa ngalo surtout ni de ne ka du de nga folo karamo wallahi ni mabbe mo de karamo ni ngi da kuminga wallahi ba fo de suna jina ba farabi billahi ni tsaka jannesa che ha jogro bato dugo almami to bébé ka foko karamo na foro karamo to yere mi imiri ala ne ni nge mamta minisa ha o matana bi la baji ko no wa amita jondi la ble ne ko Dumia namu te ka mola ni folla de ne be mola to di te ka ngam Dumia ebi ki nye jonere nyela ka ni kuma foni on ne ma nyejo engile ka fo mamita nyejo jonyele ka fo jo engalo tike ne edi ma tike wa ne ye galo tike ali shinne bo fodre ye galo de tike iba kunde fo subhanallah Hine bana manifun duskuna. Komu? Aramadin la. Ali aramadin bakan te kariya ka fendo ke a bagan nyogona. Nga sisan bimaw de be kara koku mo nyogona. Dumia Amadou e munye. Ala denoge. I denge folo te wa. Na fora ko Amadou ko ornase kunte teme watan kan. Nga i denge o desera ka watandi. I denge korobale nga furake Dumia ne be do e kun teke ci ni ne kun tara fo ko e denge re kun bare ne me docteur sola e kuma fo ko dorome kelenti nga komi den ima miri fenye I bula tike fenye ne ya don ka fo o de la ko te dorome kelendo I dina na shute ne be ta fo ke denge fatula ali ma fo ne kibiti nye da shukan Ali ema fone kibita ya fa de la fe I fola ka muke fola ka muke I wa keme de konte ka dinema ko ne kata mishisa o mishi bina ke muye ngo bina ke saraka di I dinge ka bani saraka mishi bina kodi bamana on be sana do fo ko nye ni ka jege jalan ke ka shufifa ni tunya ke nanji e ko da bana batoma o ba lafiya ne ni don dinge iga lagare moy wa binan ne di wa binani ko ka jini boisson san wa binani aw ti joro ere Dumia ma joro I dinge ka banala fa ka saya jama menana moko munu menana u ka soro ka foko misi fakara awo ni boisson bain kundira sarhala awo ni tamuru bain dira awo ni jibain kumbe jama nyakoroko Dumia ite min kalama de Iye wari konte ka dinema ne ya bereche ka di Amadou ma nga ka mali bla kata tunga la kata ni lafia wa Dumia me fenkele fie mogoni fi kana jom mogo shila ka foko warta kumbi kana tige mani fin shila ko fenta bolobi inyebe birila ita shinna mandone dondala ebe siri Amadou la wa bita ko fe ni nono I jone dala ni mana suka flala fema me tige nyogona aramadin langulu
Oh merde. Eh, Bougar. Comment Massa oui? Made, iti bona la dia. Nyebe mko ka bara chena bini joko Amadou Massa du ta bota. Ne kam mega Amadou ka saya la. Allahu akbar. Bougari. Ko jume wa? Ke ga bara chena de wa? Aya bana. Kabini sakele. Ne te sigi che barake bali kuna de. Naje ntan sa fe fon dugumante na so dafa nya ko du kono. Aw yere ga dude on benete ko la kuma te ko e ka na so dafa. Me mi fie mi cliff la de dima. Ni ma bara nyini Bougari ne be nga mineta me tan fa fi. E be siga bara so to wori ke ma projet wora nyini ko o play bolo goro. Ah? Mo ko siga ke bara gele ma dugu kono ya noa. Ala ka to e kana bara ge. Nte sigi feni an kuna. Allahu akbar. Bougari. Ke ga bara chena de wa? Papa. Nam. Wallahi nga bara chena. Tuko dita. Era ba kalama. Nek me bara ke Amerique ONG do la. Bo o président jamana nyamogo. We degra blagana ko ga datu. Ku kam ko ga singa tu ga jamana la. D'accord, là il faut. Là bien que la mo falo. N'a fɔra k'i k'a to n'i m'a to n'a to n'i kɔrɔ i kelen b'a cɛ ala e bɛna ne minɛ ka kɛwale jugu ninnu ma ka d'a kan ne ma kelen ka denbaya ni ɲɔgɔn cɛ e tɛ mun kalama hali ni alijinɛ dayɛlɛla mɔgɔw ye midi k'u ka don zorɛri b'a sɔrɔ e ma don e bɛ se k'i ta kɛ nin cogo la k'i ka denmisɛnniya kɛ k'i lamɔ k'i don ekɔli la ka fini ni samaraw bɛɛ san e sele y'i tɔnɔ dun waati ma o kuma e bɛ fɛ ne ka tila k'o tɔnɔ dɔ ɲini ka di e ma wa e bɛ kɛ mun den sugu ye ne bolo papa tiɲɛ don ne donna ekɔli la ne ye kalan kɛ mais kalan fana baraji ye baara de ma se ka sɔrɔ fɔlɔ kalan yɛrɛ ye baara dɔ de ye a ma nɔgɔn ne ko n k'i ka duwawu dɔrɔn de kɛ n'ala sɔnna a ma n b'a tɔ n b'a ko ɲɛɲini o kuma na o ne bɛ ji den bɛɛ kɛ dugawu kɛla e ye wa e dɔgɔnin filɛ la a tɛ baara la wa i t'i jɔ ka kuma kelen f'i ye a manamana ko ne tɛ to a la n tɛ dugawu kɛ o n b'i bila ka taa Magali wa Amadou de man kɛnɛ walayi ne tun bɛ fɛ ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la de ko Amadou man kɛnɛ wa ani dɔ de ye accident kɛ yan dɔ y'a ta k'a bana de yan ayi a sigilen filɛ gan kɔrɔ a bɛ ka yɛrɛ ne bolo sumaya de b'a la koyi an ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la k'i sigi gɔkɔrɔ ka yɛrɛ i yɛrɛ ma i cɛbakɔrɔtɔ ko sumaya sera dɔgɔtɔrɔso ko ma ngɔlɔbɛw bɛ yen juw bɛ yen a tɛ se k'o kɛ daga la k'a yɛrɛ furakɛ n'o ye tuwankɛ de Amadou ye cɛ ka kunna papa han mais a bɛ fɔ de n'a sɔrɔ maa kun man kɛnɛ sama sɔrɔ e ta ni ma ye dɔgɔtɔrɔso la n'a sɔrɔ Bougari kun man kɛnɛ sama sɔrɔ e ta ni Bougari ye dɔgɔtɔrɔso la hali Bougari muso n'a sɔrɔ o kun man kɛnɛ sama sɔrɔ e ta n'o ye dɔgɔtɔrɔso la i t'i miiri tɛ se ka taa ni Amadou ye dɔgɔtɔrɔso la e funɛ e tɛ bɛna fɔ ne ka du kɔnɔ n kan ka mun kɛ yan walahi e kunna jara e kɛra ne ba tɔgɔma ye sinon ne tun bɛ tili da i kan ni nin ɲɔgɔnna manamanakan wɛrɛ fɔ n ka du kɔnɔ n bɛ kabako da i kan e da mɛ du dɔ ci walahi i da de b'i bolo wala i bɛ ni ala ci b'a wulu jibatɔ e bɛ kɛ mun maa sugu ye tɛmɛ ka bɔ ɲɔgɔn ne t'a dɔn nin dennin bɛna kɛ den qualité ye karamɔgɔ y'a fɔ ne ɲɛna ko ni ne ma n tilen ka denbaya ni ɲɔgɔn cɛ ko ala tɛ yafa ne ma nka ne ma karamɔgɔ lamɛn ne tora ni dungo nɔfɛ ka to yɛrɛ sago kɛ ani yɛrɛ bonyana fo ka na se bi ma ne ka ko bɛɛ ɲaminen filɛ ala ne b'i deli kana ne minɛ n ka kɛwale jugu ninnu ma ne tun bɛ fili ba de la nka ne tɛ don ni fili ɲɔgɔn wɛrɛ la masa Jalakibali ne b'i deli
Papa, i tɛna dumuni kɛ, dumuni sigira. Ne falen don. Ni exterior numéro dɔ yɛrɛ fana bɛ se ka kɛ jɔn ye oui allo allo cɛmɔgɔ Diallo Amadou de don Amadou oui Amadou e bɛ min n bɛ Espagne Espagne alhamdulillah alhamdulillah cɛkɛla tile fila ye dɛ barada dun alhamdulillah a ka fisa oui ala kanu a don baraw bɛ sigilen bɛ sen kan sa an b'a la dɔɔnin alhamdulillah alhamdulillah ne ko fune ka nouvelle b'i bolo n dɔgɔmuso wala i dɔgɔmuso de a bɛ baasi foyi t'a la ok n'i bɛ se k'a fɔ a ye ko n bɛ fɛ ka kuma a fɛ an ka kuma whatsapp kan ok problème foyi t'a la ni wulila dɔrɔn b'i ka numéro d'a ma a bɛ diya n ye m'a fɔ a ye n k'a ka kuma i fɛ wala i b'a fɔ a ye ka gɛlɛya Amadou o cɛmɔgɔ an m'a kɛ ten ok ok problème t'a la merci an b'a kɛ ten cɛ m'a f'i ye ko yɔrɔ in man di nka a b'i n'a fɔ cɛ Amadu taacogo in ko ne yɛrɛ bɛ sɔn ka taa nin jate minɛ maa tɛ ala ka kow bɔ fan dɔn cɛ i mana don dɔw la a bɛ bɔ tewuliba ninnu na cɛ a bɛ ɲɛ Karamɔgɔ, Fatumata, an ɲa. Somɔgɔw don karamɔgɔ. Baasi tɛ yen. A kɛra fama yɛrɛ. O kɛra. Hali i t'i ye. Walayi. Baasi t'i la? Baasi foyi t'a la. Alhamdulillah. Yan n'aw ka du ye. Awɔ kɛ yan n ka yɔrɔ de. Ne bɛ tɛmɛ yan siɲɛ caman nka n t'a dɔn k'i bɛ yan. Ne bɛ bɔ yan nɔ. Baasi tɛ siɲɛ wɛrɛ ni n bɛ tɛmɛ n bɛ don ka foli k'i la. O bɛ diya n ye kosɛbɛ. Baasi t'a la. Kari baasi t'i la. Baasi tɛ yen. Denbaya dun. Baasi foyi tɛ yen. Kari baasi t'u la. Alhamdulillah. Ne ko karamɔgɔ. Fɛn kibaru dɛ. Amadu wa? Amadu kibaru. Amadu a kɔni taara a bɛ yen baasi t'a la kana jɔrɔ. Karamɔgɔ ne famana Amadu kibaru ya ma dɛ. Hali a terikɛ min nana a bila yan nɔ. Olu si ko k'olu t'a kibaruya dɔn. Wa ne ma mɔgɔ fɛnɛ ye min ko k'a y'ale wele. Fatumata kana jɔrɔ. I b'a dɔn denkɛni kunkolo ye filenkolon de ye n'a cira yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ yen de y'a ci yɔrɔ ye. Amadu ye cɛ min ye ne b'a dɔn k'a fɔ maa min don n'a donna ko o ko la a bɛ nɔ b'o ko la. Kana jɔrɔ a ka tunga la. I y'a faamu? Ni Ala sɔnna tile fila na a bɛ sɔn ka weleli kɛ. I ye n ka kuma faamu wa? Ne t'a ka ko jɔrɔ bɛ n na kosɛbɛ dɛ. Ayi kana jɔrɔ o la ne b'a dɔn a bɛ nɔ bɔ nin na. I y'a faamu? An bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn Ala ka hɛrɛ nɔgɔya ka tunga nɔgɔya ale ni tungaranke bɛɛ lajɛlen ye. Amina yarabi. I ye n ka kuma faamu? Baasi tɛ. Ani hakili sigi. Awɔ kana jɔrɔ o la. Ayi ka to ka na bɔ n na dɛ. N'Ala sɔnna. Kari baasi t'i la. Baasi tɛ yen. N bɛ na ci la. Awɔ. Ala ka se ni ɲuman ye. Inshallah. Aba. Bɔwari nasɔngɔ nin ne bɛna taa sugu la. Fifi depuis quand e bɛ ne tan ne dugulen tɔgɔ ma? A y'a barika Ala ye ne hakili e ka den wuli don a dar'e la de k'i tɔgɔ ko Bɔwari. Wari di ne bɛna taa sugu la kuma caman ba in nege tɛ ne la. I b'a dɔn wari tɛ ne bolo bi dɛ i t'a lajɛ cogo sugu dɔ la. Ko jumɛn? Wari foyi de tɛ ne bolo bi. Ko wari tɛ e bolo wa? Fantanya bi la o ye tiɲɛ mɛ nasɔngɔ bɔ ye diyagoya de. N'i ma wari di ne ma ne ta ma gɛlɛya ko la koyi. Ne bɛ taa n fa fɛ ka taa n kɔnɔ fa kana don ka da i kungo de b'i n'i somɔgɔw bolo yan nɔ. Aw kana dumuni kɛ aw si den yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ. O ta Fifi tɛ de ya? Ne yɛrɛ de don.
ne ko ngo wari t'i bolo ne bolo solution dɔ kan ka sɔrɔ I bolo ni wari t'i bolo I kungo de e bɛ fɛ ne ka jumɛn de kɛ sisan n bɛ solution bɔ min ne ka solution bɔ min e ɲɛ bɛ ne la dɔ de la wari di ne ka taa sugu la vraiment muso yɛlɛma ka di dɛ ne bolo don dɔ tɛmɛra ne balimakɛ banabagatɔ kun dalen bɛ bana la a ka ordonnance wari kun tɛ tɛmɛ 50,000 de kan ne y'o jɛ wari la ka 40,000 jɛ compter ka d'e ma I ka balimamuso kuntigiya la Bugari de I t'i jɔ ne ka tiɲɛ f'i ye I ka nin ziirindaba ye nafa foyi tɛ ne kan n'i bɛ ziirinda kɛ I bɛ denmisɛnninw wele ka sigi ka ziiri nɔ ne ko de I ka nasɔngɔ di ne ma ne ka taa n ka na san est ce que I bɛ ka ne ka kuma faamu wa bi de sera e bɛ nin fɔ ne ma dɛ n'i ye e sigilen ye ko bi sera dɛ kunu tɛmɛna dɛ bi ka gɛlɛn ma dɛ o ye fugariya de sunu cɛ foyi tɛ min b'i sigi ko kunu tɛmɛna ko bi ka gɛlɛn ma I bɛ wuli ka taa dɔ k'i yɛrɛ ye de nasɔngɔ di ne ma ne ka taa sugu la ko bɛ juru bɛ sabali la bi de e bɛ nin fɔ ne ma o tɛ komi I ma sa fɔlɔ ko foyi juru t'i la dɛ I tɛ n ka nasɔngɔ di yan wari tɛ ne bolo wa kuma ka duma tɛ n da Ala sago I bonya b'a la Bugari komi wari tɛ e bolo Ala sagoya ne bonya b'a la o y'i kungo de n'i ye wari sɔrɔ waati min na I bɛ na wuli n bɛ taa na san ka na sinon kɔngɔ b'i fa n'i ba dalen faga so kɔnɔ ne ka sira foyi t'a la ne ko Funɛ projet jumɛn de bɛ se ka marché Mali la nin wagati min na parce que a ka di n ye ka investissement dɔ kɛ ka fisa ni wari caya ye n'an y'o kɛ ka ɲɛsigi cogoya dɔ la I b'a jateminɛ yɛrɛ bolo projet jumɛn de bɛ marché nin wagati la Mali la Amadou ne kɔni taara projet min kɔni bɛ marché Mali la sisan parce que sisan I mana projet o projet dayɛlɛ bɛɛ b'a essayer ka don o la de ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna I bɛ ka mun kɛ yen nɔ I banba I k'i ka baara kɛ fɔlɔ ko fɔ an bɛ projet ko in ɲɛnabɔ ok n y'a faamu o kɔni an b'o to kɔfɛ la kɛ na n bɛna wari ci ma wari kan ka di dukɔnɔdenw ma nka karamɔgɔ ni Fatumata ta I bɛ jilaja olu ta sɔrɔ joona I y'a faamu dukɔnɔdenw I b'a tila k'u ni ɲɔgɔn cɛ I kana ɲinɛ mɔgɔ si kɔ y'a mɛn Amadou n y'a mɛn ni Ala sɔnna ma n tɛ ɲinɛ mɔgɔ si kɔ I ni ce ni baraji hali bi Ala ka baara tɔ sinsin Ala ka wari camanba sɔrɔ I ni ce Amadou ko ne ka taa wari bɔ ko k'a di dukɔnɔmɔgɔw ma Ala mais ni ninnu bɛ miiri ne na wari di ninnu ma Amadou ko ten walahi ni ninnu bɛ miiri u ma ka maga wari in na mais n bɛna mun kɛ n b'a dɔn n bɛ taa wari bɔ ka dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ wele ka wari d'u ma n'u bɛ miiri u ma ka wari minɛ walahi Jabakɛnɛ Badara ale ka jumɛn bɛ yen jati cogo la cɛmɔgɔ dun depuis sɔgɔma an sigilen bɛ yan cɛmɔgɔ yɛrɛ wulila k'a bɛ taa ci dɔ la an t'a dɔn a bɛ taara ci sugu min na depuis sɔgɔma e yɛrɛ I tɛ ka ye gɛrɛ na sisan dɛ cɛ n ko ne ye nasɔngɔ ɲini n'a ye sɔgɔmada fɛ ne sɔrɔlen don ka taa mɔmɔ fɔlɔ ne m'a ɲɛɲini ka cɛ a ma ɲi dɛ e yɛrɛ b'a kalama nasɔngɔ ɲini tɛ se ka sigi dɛ o ye tiɲɛ cɛ a kɛra baara ye o y'a nasɔngɔ bɔla kɔni ka ko ye an kɔni an tɛ ɲininka nasɔngɔ la yɛrɛ hali o don an ka courant facture nana bɛɛ ɲininkara a la fo ne a tɛ n ko a tɛ ɲɛ mɔgɔ bɛ ɲininka n ka cɛ I lafiyalen don dɔrɔn si ni te yɛrɛ a bɛ joli nana sisan te min laban yɛrɛ de la laban wa Jabakɛnɛ chef de mɔgɔ i ka na wala awa cɛ ne di e kun tununnen don dɛ wa cɛ n jigila wo dɔ la cɛ ne yɛrɛ bɔli ko sa k'i wuli amina e kun taara min cɛ n kun taara iriya de la quoi iriya awɔ o ye mun fɛn ye mɔgɔ min bɛ kɔ kan olu bɛ wari ci mɔgɔ ma yɔrɔ min na quoi n'i ka mɔgɔ bɛ kɔ kan sa a bɛ wari ci yɔrɔ min na n'i bɛ taa ta quoi wala n kun taalen don yen de an ye gawo an t'olu yɔrɔ dɔn kibaruya jumɛn bɛ yen o kibaruya jumɛn bɛ yen non i komi n terikɛ donna Espagne bon o de tun ye n wele ka wari dɔ ci n ma ko n ka t'o ta k'o bila n kun quoi e terikɛ jumɛn Amadu kɛ Amadu de wari ci e ma Amadu
Amadu donu ka tubabu jamana na. Amadu de donna Espagne. Amadu fana wari cɛ ma fana. Awɔ. Cɛmɔgɔ. amne O fana mun kuma ye? Ano cɛmɔgɔ tiɲɛna ne yɛrɛ kun bɛ miiri e kun man ka wari minɛ. Sani Amadu ka taa Espagne aw ko bɛɛ da Amadu kan yan. Aw kuma na sugu bɛɛ fɔ an ma yan. Walayi Jamakɛ n'o ye. O bɛ wari cɛ ma bi e fana b'o minɛ k'i yama n'o ye. Ayi Ido ne tɛ ka min faamu. A ye kuma sugu bɛɛ fɔ a ma. A ye o ye olu de ye quoi. Badara ni e o ye aw de ye sinon ne kɔni tɛ o. Ayi grand chef a dɔ yɛrɛ e yɛrɛ Amadu lagosi gɛrɛ ne yan nɔ. E yɛrɛ di Amadu lagosi gɛrɛ ne yan nɔ. E ko Amadu tɛ foyi ko Amadu tɛ foyi sɔrɔ e yɛrɛ da yan. Ne tile kelen ma fɛn fɔ Amadu ma. An de tun b'a lagosi yan n ko a ka tiɲɛ to yen. N ko ne ɲɛ bɛ nin na cogo min na n ko nin bɛ don da la. Wa a taara donna da la a ye maa min wele o kɛla ne ye ka jeton di a ko n k'a bila n kun. Jamakɛ sera ka Amadu ka wari minɛ. Dɔ ta. Voilà komi i b'a dɔn teriya ye fɛn dɔ ye n'i ye hɛrɛ sɔrɔ a ka kan i ka hɛrɛ dɔ di teriw ma quoi. Voilà bon nin ye 2000 ye a bɛ nin minɛ a b'a tila 1000 quoi. E bɛ 1000 ta i bɛ 1000 di Badara ma quoi. Amadu ye wari min ci e ma e nin b'o de la ka d'aw ma. Awɔ. Ayi cɛmɔgɔ kɛcogo foyi t'u la o ma Amadu ye joli ci e ma. Ne ko est-ce que a ye hɛrɛ mɔgɔ ye fɔlɔ wa? N bɛ taa wari labɔ n bɛ na n bɛ wari d'a ma i bɛ ɲininka k'a ye joli di yan e ka mun b'a o joli ko la. Parce que ne ye k'o fɔ ni Amadu ye ka wari ci e ma a ma ci e kelen min dɔrɔn ma o Amadu ye wari ci e ma de k'an gɛrɛnna denw bɛɛ lajɛlen. E tɛna se k'i ɲɛna wari t'aw la k'a d'anw ma k'an k'o tila o Badara. O se ka kɛ sa o se ka kɛ cɛmɔgɔ sa cɛmɔgɔ min don a ka di ne yɛrɛ Amadu ka numéro i b'o di ne yɛrɛ ma ne yɛrɛ ni Amadu ne bɛ Amadu wele an bɛ kuma fɔ. Voilà Badara est-ce que boîte vocale tɛ ka décrocher yan? Non Amadu taara o kɛlen don ne jigi ye o bɛ ne jigiya kɔrɔ dɔn ne k'o ka numéro d'e ma quoi. Ba ka numéro jumɛn de? Ni n'a sɔrɔ e ka numéro kun ka di Amadu ye sani Amadu kun ka ne wele a bɛ e de wele i n'a ka kuma. A ka ɲi quoi komi a bɛ ka ne ka ɲumanya kɛ n bolo ko wɛrɛ ye quoi ne yɛrɛ c'est bon ne bɛ n ka wari bila n kun quoi. Cɛmɔgɔ an bɛ tulonkɛ de la sa a di an ka taa fɔli ma. Ni ko nin di Amadu ka numéro di ma ne bolo ti don wari. Ayi Badara e ka kan ta sa an ka nin minɛ an ka taa ni fɔli. Siyɛ wɛrɛ ta bɛ ɲɛ n bɛ taa fɔli. Ni ko banna sa cɛ. Ne bɛ tulonkɛ de la sa cɛmɔgɔ kana na tulonkɛ fana kɛ sɛbɛko sa. A to yen koyi n ka cɛ ale natali don Amadu la koyi voilà bon si ni numéro b'ale ni Amadu cɛ ale natali don Amadu mais kun min y'a to ale Amadu ka numéro sɔrɔ o kun kelen fana b'a to de bɛ Amadu ka numéro sɔrɔ wa ni Amadu ka numéro sɔrɔ i ka da ne b'a d'i ma. A sa ni numéro ka sɔrɔ an ka cɛmɔgɔ ni ɲɛnabɔ fɔlɔ an ka taa sigiyɔrɔ sa. Cɛ n bɛ bilen k'a tɔ la dɛ n ye wari d'a ma a ko a t'a fɛ a ye n to yen. An bɛ tulonkɛ de la sa jɔn ko k'a t'a fɛ. Cɛmɔgɔ an bɛ tulonkɛ de la. I ye gɛrɛsɛgɛ bilen ko de b'i n'anw cɛ gɛrɛ na. Sajaya ne tɛ kuma wɛrɛ la koyi ne de kun ye n ka wari bɔ n ko n b'a d'a ma n y'a bila n kun a banna. Chef ye fana e kana dusu bila hakili ɲɛ sa. Depuis sɔgɔmada na e ni ne de bɛ yan. 2000 dama an ka taa fɔli 1000. Cɛmɔgɔ manamana ko dabila k'an ka wari dama cɛmɔgɔ. Bilahi ni ma manamana ko dabila wala n b'i tɛ pɛrɛn bilahi. Manamana ko dabila ka wari 2 di. Ne yɛrɛ ka recette ne yɛrɛ man ka recette yɛrɛ sɔrɔ ne ka Kilimani recette ne man ka Kilimani recette sɔrɔ. Manamana ko dabila an bɛ tulo bɛ gɛrɛ la manamana ko dabila dɛ. E k'o jate minɛ. Manamana ko dabila. Ne yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔ bɛ se ka girin ka taa fɛn fɔ ka sɔrɔ a ma s'i kɔnɔ quoi. Ne kun y'a daminɛ ni nin ye dɛ an filɛ yɔrɔ min na an kun tɛ se yen quoi. A b'a la a bɛɛ ni Ala cɛ don dɔ ne bɛna dɔrɔn n bɛ na n ko a ka fɛn dɔ minɛ a bɛ ban ka minɛ dɔrɔn ne ta. E dusu de ka bon quoi. Wari fila yɛrɛ la. A Badara an ka taa fɔli sa an ma tila 1000. Cɛ nin ye ne ka semaine kelen kara sɔngɔ de 1000 o tɛ ne tun y'o t'i bolo manamana ko la dɛ n'an ka taa. Cɛ manamana ko dabila ba cɛ wari ɲini ka na ba cɛ. N'an taa bana an bɛ taa ni fɔli de. Chap. Oui grand chef. A gawaden ninnu n'a b'aw kɔnɔ ne bɛ Bamakɔ yan de Nantankoloya la. A tɔ fɛn fɛn bɛ na a tɛ dɔrɔmɛ kelen aw ɲɛna dɔrɔmɛ kelen n t'a di. Bogar. Bogar tɛ yan. Oui. Bɔ yan. Funɛ. I bɛ ka da gosi tantɔ. Bogar dɛ i balimakɛ banabagatɔ min tɔɔrɔ yan nɔ i ban ka wari di mun ma a ka taa fura san f'i ye wari di muso ma ko denkuli b'o bolo wa walima kɔɲɔ de b'o bolo k'i ban ka wari di balimakɛ ma
o ka taa fura san a filɛ nin a ye wari de di ne ma ko ne ka na di Amadu wa Amadu yɛrɛ de ko o ta a yɛrɛ bɛ fan jumɛn a yɛrɛ bɛ fan jumɛn wa a bɛ Espagne de là c'est bien non a ka bamba ça va aller vraiment ça c'est bien ni diyara n ye kojugu mais joli de b'a kɔnɔ de ne ko Bugari e tɛ ka maloya ka ne ɲininka o la jeli tɛ malo mais a tɛ n'a bɛ wɔsi dɛ e ma miiri dɛ ne tun bɛ miiri Bugari ne filɛ ka nin wari in d'e ma nin e tun man ka nin wari in minɛ abada ne yɛrɛ bolo k'i bɛn'i ban nin na ne tigɛ de e la walayi e ni musobakɔrɔ bɛɛ ka kan Bugari walayi i b'a dɔn a mɛnna ne mɛnna ka kangari da e ye dɛ yɔrɔ ne ye kangari da i ye ka dɛsɛ sa yɔrɔ n ko i kɔrɔ de ne ye e bɛ ka ɲinɛ o de kɔ wa i kɔrɔ de ne ye a kɛra cogo cogo i kan ka ne bonya ne manamana ko ye tantɔ ne bɛ k'e to yen fɛn damadɔni dɔrɔn de kama papa ba tɔgɔ ma ye ani ne balimamuso ye n'o tɛ san ma sɔrɔ ne fa bɔ fatɔ la ka don i la nka halisa an ma kisi ɲɔgɔn ma dɛ bawo sen bɛ dugu ma sa bɛ dugu ma an tɛ kisi ɲɔgɔn ma Bugari dɛ e k'i bɔ ne da la i ka kuma caman ba in nege tɛ ne na koyi n'i donna so kɔnɔ k'i musonin wele ka di yan nɔ ok badugu langolo hali tɛ maloya Funa a kɛra de hɔn i tun bɛ ka cɛ min dɔgɔya ne k'i ban ka dumuni d'a ma ko parce que k'a ka wari t'i bolo ka nasɔngɔ san o de ɲuman donna kɔ kan ko ka wari d'i ma k'i k'a minɛ n tun bɛ n'a lajɛ de n'o y'a sɔrɔ i ka hɔrɔnya b'i bolo da la n'i bɛna wari in minɛ walima n'i bɛna i ba la wari filɛ nin Funɛ est-ce que e y'a ɲininka ne Fifi dɔn e m'i kɔrɔkɛ ɲininka ne la dɛ ne tun bɛ k'i n'i somɔgɔw bonya i kɔrɔkɛ ka wari de kama fɛn min bɛ ne somɔgɔw kun a tɔgɔ de ko nafolo i kɔrɔkɛ sigilen tɛ so kɔnɔ bi ya wa aw ka du bɛ ne de kɔ la ne de bɛ ka tobili kɛ k'a nasɔngɔ bɔ k'i fa n'i ba n'i kɔrɔkɛ balo n'i bɛna nin wari ni jɔ ne la ka ne buruja ka nin di ne ma ne ni ɲɔgɔn baden de don wa ne bɛ min dun sɛmɛni kɔnɔ nin tɛ jɔ a kɔrɔ yɛrɛ i b'i ka mɔgɔ langoloya kɛ i bɛ ne sen bɔ a la e kɔrɔkɛ b'a dɔn ne ye den qualité sugu min ye o de kama e bɛ n'i jɔ ka na nin fɔ ne ma a ma ne f'i ɲɛna nantan kolen jɔlen lajɛ bɛɛ wari min b'i bolo i bɛ bɔ i bɛ taa misirida la i b'a di garibu denmisɛnnin dɔw ma u ka dugawu k'i kɔrɔkɛ ne ka sira foyi t'a wari la ŋana ala ne yɛrɛ dabali banna n'i ye ɲuman kɛ i bɛ sara ɲuman na n'i ye juguman fɛnɛ kɛ i bɛ sara juguman na e tɛ yan an bɛ n'a ye ɲɔgɔn ɲɛ yan ni e ye den wolomuso de i bɛna denw caman wele yan an bɛ n'a ye yan nɔ ni ala sɔnn'a ma Oui, donne-le. Amadou de don. Amadou, ne Wanci. Wanci. Amadou. Abadi. A ka fisa. Dɔ di. Ah? Dɔ di. Komi ne kun taara tunga la. Nin ye n segintɔla de. Ne m'e ɲininka n ko i taara tunga na i ma taa tunga na koyi. N'o k'i ka dɔ de di. Kuma ma nin. A yen baarako de ma nɔgɔya. Sɔgɔma i tɛ se ka sunɔgɔ yɛrɛ. Aw wuli sɔgɔma joona ka taa baara la. Ka sigi. Sigili yɛrɛ tɛ sɔrɔ aw bolo yɛrɛ. An bɛ segin fo su fɛ. I m'a ye wa? A bɛ se ka wuli 2 heures. Ka tila ka segin 20 heures 21 heures wagati min. Sunɔgɔ yɛrɛ tɛ yen. Amadou. Ne m'a fɔ ko i ka baara ko ani baarakɛbaliya ko k'i k'o fɔ ne sa. Olu fɛn ninnu tɛ ne ɲɛ sira la. Ne ko i ka kuma de. Kuma.
ne kɔni ye sege kɛ n ye seko kɛ yen nɔ baara la sisan ni wagati dɔ sera ni papier de t'i bolo ni wagati dɔ sera n'a y'i sɔrɔ kɛlɛ ma dɔrɔn u b'i minɛ u y'a minɛ o de la ka taa n fili fo libi cɛncɛn na papa a ma nɔgɔya koyi k'an to libi cɛncɛn na hali ji kun tɛ sɔrɔ k'a min ne kun bɛna sa ye ne ye n débrouiller o la ka n débrouiller o la fo n sen donna Mali la ne ka sɔrɔ ka se sɔrɔ sisan n nana so sisan i m'a ye wallahi den min bɛ don da la den b'o fitinin i b'o dɔn ne y'a dɔn e ti don da foyi la e ka taa ko kan i ma wari foyi caman i talen 20,000 40,000 k'e to k'o dɔɔni dɔɔni ci n'a fɔra k'e natɔla e k'e lajɛ i b'a fɔ ko soma tɛ maa min na ha wallahi ne y'o dɔn n k'e ti don da la Worokiya i ka den mandi nana bɔ ni ka Amadu mama e bɛ ka taa min mun i bolo ka fɔ ye mama ne bɔra tunga la ka na san a ye bɔra tunga la ka na mun i bolo k'a fɔ ye ne ka mori ma mama n'a y'a sɔrɔ ne bɛ nin na foyi ma sɔrɔ i ka Ala barika da dɛ k'Ala barika da mama mun y'an gɛn i jɔ fɔlɔ sa e kɔni t'a fɔ ko e ye kare kɔnɔna tɛ tini ni fini e ma kasi ne de nun na hali kasi ne wari tɛ ne bolo n bɛ yɔrɔ min na sisan fugulan dun fugulan fɛnɛ wari tɛ n bolo a y'a malo e kɔni t'a fɔ k'e nana tan cogo la Amadu i ye jigi tigɛ dɛ mama ko ne segin to kun bɛna sa cɛncɛn na i ka samaw san ni nin ye e kun ka se o ka fisa i nalen tan cogo la sigidala mɔgɔw bɛ na e ye sabu na mun fɔ n'a fɔra an bɛ tiriki tɔrɔkɔ la k'e dɔgɔnin ka baara tiɲɛna an jigi dalen bɛ kan k'e bɛ Espagne k'e bɛ baara la yen nɔ ja e bɛ nin de la yen nin ye nacogo nin bɛ tan mama Seydou ko Ala ye ne bila ka taa ne se kɛra mun ye ne y'o cɛ o ma o e joli cɛ ma e ma wa joli wa mugan tɛ ka kilimuni dɔ fana don ne ka so kɔnɔna la ko n ka lafiya e ni lafiya ja ni yɛrɛ lafiyalen tɛ e ye mun kɛ ne ye i sera ka mun de kɛ sa mama ni ne kun ma taa o kun tɛ sɔrɔ ne taara o ye ne gɛn an jamana ne kelen de kisira o kun tɛ sɔrɔ hali n'i kun fura tile kelen kun bɛ se ka 20,000 minɛ ka na e k'e lajɛ ba in kana fuma mun ma dɛ jugu sago in ni nacogo bɛ yen mama e sɔnna ka ne kun bɛ taa saraka bɛ e kɔ walayi mama bɛɛ kan ka ne bila fo e dɛ Amadu tabarikala ni ye dun yala milliardaire ya ni ye natɔla ye Amadu e ma sɔn ka na nin cogo la tan ne fu ne ka milliardaire tɛ dugu jumɛn yɛrɛ don Espagne yenkaw dun kɔri baasi foyi tɛ i ɲuman nana kɔni Amadu i sɔnna k'i dɔgɔnin jigi latigɛ k'a fɔ e dɔgɔmuso m'i da kɔ an bɛɛ la e kama e sɔnna ka na ta Amadu i ye ko falatɔ dɔn la ilaha Muhammadu Rasululahi hali garibu dontɔ maa kan ne yɛrɛ fɛ san ko delilikɛla dɔ jɔlen don Ala dunyalakaw ka bɔsi n'a b'i hakili la k'i nalen don kɔngɔ kɛ n bɛ k'i faga ko ne ka dumuni di dɔ di ma ne yɛrɛ tun bɛ gala bi kini kelen a tɛ ten Amadu a kini kelen t'a sɔri ne kan Fifi yo ne y'a f'i ɲɛna k'i ka fara ka bɔ n kɔrɔkɛ la yo n y'a f'i ɲɛna ne bɛ kɛ den e k'a dɔgɔya a jɔlen filɛ nin kelen da fila kan dɔrɔn ne bɛ kɛ den kelen da fila kan yo ne bɛ kanga de e ye kuma bɛ yɔrɔ dɛ ne bɛ kɛ minɛ fu la t'a fɔ wɔɔrɔ ne bɛ tɛgɛ lacɛ e la e bɛ ka ne layɛ k'i layɛ i ka milliardaire jɔlen filɛ i t'a majamu sa ne bɛ na so kɔnɔ n ka dumuni kana dɔ in ne kan dɛ o de y'a lagɛlɛn furumuso jugu hali tɛ maloya Amadu b'o layɛ somɔgɔw ko di baasi foyi tɛ i ma sɛgɛn kɔni wala n sɛgɛnna dɔɔni sira ka jan nka ɲuman nana alhamdulilayi n y'a mɛn i sigi n bɛ ji kɛ so la ka taa bila ɲɛgɛn na ka dumuni bila i bɛna dumuni kɛ i sigi ka bunda la n bɛna sigi cɛ chefu temino yɛrɛ ma bɔ dɛ walayi cɛ i y'a ye dɛ n kan ka taa ballon filɛ la sɔɔni quoi n yɛrɛ ma siège labɔ gɛrɛnsigi kama o de y'a kɛ quoi ya mais e sen tɛ Amadu natɔ ye ayi non cɛ sabali sa nin tɛ Amadu ye sa kana fɔ dɛ
Amadu dogo. Ngong ta Amadu ye, bisa ka Amadu ye togo di. Wallahi ni Amadu ye. Tienta Amadu ye sa mo be bo tienta la Espagne. Espagnol be ketan. No chamo ko mo na be Amadu doga temo nga. ne yɛrɛ ma siran sa wa E ni ka ko da ni Amadu yɛrɛ de sa. Tiens, ou bolé no nyo. Alula. Ama, ça va patron? Ça va? Ouais. Amadu e ma ne do yare. Amadu tele. Badara tele. Amadu de donge. Amadu? Kañ me. Ça va kene. ah ça va Jaba kene full dala. attends ni photo Ah, ok. Ay jonga si. Bara esi jonga si. Non, Amadu si. Mais c'est kan si. Ah non, il blague na. Ah, il blague. Ah, ok. Non, merci. Tiens. Ah oui. Wala ñoo ye fu kan content wallahi. On content ni boole do tanto. Wallahi nana malina. Ndi sukun kera ci gandori la quoi. Akera fama mais ala masay. Ñenteru ye content na wallahi. Awre enteru ye. Ah, badara. Ay ga tellement du marché be. E do nani. Ah, ok. Jawa kene. Abe ga ngon. ça va Grand chef te ga kumare amate so ngore soro. Ah, ma bita famu de. Ah? Chamago. Wala ko jamana ko nyana fi mena de. Ha? Ye no ita do ko malin kadi fi ga bo ko. Ne te ga o fom de o nyaku ne no de. o même na nya bo atugo la e ga re fana ka mana na ka fola ka nya kunu e na nya bo atugo la wa Badara, ça va quand même. Ah, faut ne chamago yin nga de. Ne te phrase mais ne te docteur yi. Chamago. Ouais. Abi chogodi. Ijo de. Fen no be fone ke nyinga wula kwa. Awa. Amadu. Hein? Ne ko ko ke kelenga ne soro. E ma fo ke gbe Espagne. Awo. E gbe Espagne. Awo. Ya Espagne kon te Espagne yere de ko do. Ay mais Europe Espagne. Ah yene kundo. Awo. Mais ne ma min famu. Inale ye mécanicien bara de damne wa ni na togo de ta. Oh, ala ka ko te la jarabido. Mo na togo te kele. Ngani mo boro SRR la kana. Ni nye jora tigi la dora ala barika da ko. Mo kale to Espagne. Bara soro manoko. Espagne bara manoko. Shiga bara klenyana bara de do. On se gana Espagne ko. Espagne de we joboya kila. Forajela. Ni ma ke mo suga do joboya barika ka bo. An toro le rasa. Ni su wakati do sira do sira. Ubo ge. We ne o de la papier kuntembolo. No tengu me bara la kuy. O papier de bolo ne mine kane fili kane rafule. Ne rafule la. Utara ne black chechen ka. Grand j'avoue. Ne la client donc on va me rop maintenant. O eri sira. Amadou. Iba ga to bi sigi duma ne bitane nga chechi. Si ça gere na mo betane chechi. Parce que ma tête est nyego. Asigi te basi an do ken na kuy. Où est ne fili chechen ka. Amogo be sabani ko. Utara ne fili chechen ka. chemo o ne ra mom so kunye wele ku ngata ka nya na fi me na kwa ne ta le le kwa o ben de men ni fe na bi ka tan sezia alfa ma jabagene ma to nye fi ko fe amia chapa kene memu fi ha chechen sans fait chechen ka kalan clé ka kalan antoro monument to ko de la ne a essayer kan débrouiller faut ka mali soro chama no ko mi no ko sega yoro ne se fona me bin yara maka wuli me kofla na so mo ten ko ala ne deme koy ji fen barka mayo koy ne sera malla tin tori chamo ibi ga fam ne kele nga se malla mo alhamdulillah dunga fare be malla do ji na Amaru ha Amaru mogo te ko ede be ne ko ima fo i kofle ba fo mogo bi ko billahi mogo te ko ede be ne ko kwa billahi kata Espagne ka segi kana ni natugo la ka ni siga chenche bina chenche wula ere bene kwa ne ki sigilen sora ko mo be nko ni sigilen sora ora na e bi désormais ere kana se anwa e be ga garanti kana se anwa eni ala ni chrétien ne chemo ne kata Espagne ka do Espagne to bu chema ka kila ka bo ko ni ma foi soro kana malla kana nsigi anko chenche donta chenche abota isigi faden se wala billahi danga di ere fe fole ka kola billahi ka duguna be ko nyina fi be na mina boro la bata kanto
Alhamdulillah rabbil alamina. Oh, ne balma wa anillah. Ni anye ambi Amadou ka kene de kan. Oh, Amadou go ko ngaw be wole ay kuma donda ko ngo foye. Kuma mena bonda bi. Inyere ka kuma otede. Amadou go ko nga foye. Wa ko nga foye kaka famyani hakili. Oh, abe wati jambo akuntambe tungala. Ni ma fila bebo kalamaya. Akuntara Espagne. Koka foye. Ka bara nyene masoro Espagne. Kowa. Ka benani ma nyene ma uye. Kuye papio nyini kadama. Oh. Ka bara msoro sa. Ko ochake da kalu. Covid erepodi mokoma. Fiye boda ibiti lafia. Oh, alega lafia kalo de ni kalo inye. Oh, akutunya decide sa. Kabe na bo aula. Nga ako. Kokom aleba da ta wati. Atun komandi ma chamaye. Nga. Ka to tunwala. Aka hera sela o ma chaman kono. Oh, atunko. Kati ni ibla ma ba finna. Oh, kabe na fini nyaga salendo do. Kana aw nyekoro, kana alaje, na sorola, na ba fe aduskuna, walma ni aere ma kanu, na ba bolla waru de fe. Oro hokumu kamasa, afana abla la hala jugula, kana dukono, abangira dum kono, kana dukono, afana babe dum kono, kana dukono, abalma ube dum kono, kana sigidala, ateru be sigidamuna. Amadou ko ka foye. Kaya ni ana jugu bedon ni kile flain konnala. Oh, ko ka fo Dumbia esa. Dumbia mi afai. Ko bita ko fe. Ka be fera ka du to ai. Ko ka to Espagne. Ka e sojo. Ka sobe yiri majo. Oh, ko sojo len banin babulen. Ko bita ko fe sa. Ka be na yela mai. Ka hakili ba obela. Ko wa. Ko ne ase fen. Ka bo ko awi. Konga. Ka asente na tuni duyi ngona blen. Ko bari. Ka maka fitini fe. Ko amaka wartigila man fe. Ka kera ale bolla warde fe. O ayan wole kana. Kade karamoko ere wole. O ne koni manifin dan ise. Ne fana hakili nanta o dama. Nga che ya decision. Ara de ni ya ka decision. Ko kan foye. Konga ay wardian. A ware nye wa bisheki. Konga di Dumbia ma. Ka ko ke aka kalo dama ni nasongoy. Dumbia o flani. Oh, koni ni bana sa. Koni problème mben ki ka wole. Oh, ka dokomso. Kona tara ni zen. Ka binu ka papio ko nyenyini. Ko be ta soro Espagne yeno. Atwe ni kuma ende doni dasa. Oh, kone ka ni foye. Abunya be kumala. Sallallahu Muhammad.